Adama Benga la solutunye nini ame famille ko nyuma nyini bela jeli fe ni mato omedo décryptage kono Isa Kabasilibe ale kumaso la soro kabiri coronavirus bana ale bolochi damnena afa no Mali kono anya e ka fo mado fene kelono ka wulika jo sabati mi bato ni bolochi kunga ko kuna fonia o baelema ku di mogoma wala saka mo bla fili konna la ola ame seka munye famille ni ko inka Isa Kabasilibe ale bina hakina Amerika koka Kaba yin tɔgɔma Fanta Tomota an bɛ foli di ma ka foli di Amadou El Konare ma ka an lamɛnbaga n'an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo mana kɛ fɛn o fɛn. Ala k'an ka jumaw caya. Ina ya rabi. I bisimila. Sa. Kaba an y'a ye k'a fɔ kabiri araba tɛmɛlen coronavirus vaccin boloci daminɛna an fɛ yan nɔ Mali kɔnɔ. O kɛrɛfɛ an y'a ye campagne dɔ fɛnɛ wulilen don sisan ni o ye ka kunnafoniyaw bayɛlɛma nin boloci in kunkanko kibaruyaw la. O la an bɛ se k'a dɔn u bɛ ka kunnafoniya jumɛnw de folofolo nin boloci in kunkan. C'est très normal ni bɛɛ fanga n'a sariyaw don mɔgɔ minnu bɛ kunnafoni minnu di u tɛ se ka u bali a la mais wajibi a bɛ kɛ an ma wajibi ye kunnafoni kolon minnu bɛ yen nɔ parce que kunnafoni ye jamanadenw ka hakɛ de ye kunnafoni kolon minnu bɛ yen nɔ k'a lajɛ min ye tiɲɛ ye o tiɲɛw dan kɛnɛma yan par exemple n'i ye kumakanw jateminɛ bi mɔgɔw bɛ kuma caman AstraZeneca kuma de fɔ i b'a ye k'a fɔ siga minnu bɛ yen nɔ u tɛ taa en profondeur k'a ɲɛfɔ gɛlɛya ye jumɛn an y'a fɔ don tɛmɛnenw na yan nɔ ko AstraZeneca de kɛra fura fɔlɔ min ni a lakodɔnna coronavirus kɛlɛ la a fɔlɔ de lakodɔnna nka gɛlɛya nana don a la ka sababu kɛ jamana dɔw bɛ yen olu jamanaw kɔnɔ a yera k'a fɔ ko maa dɔw bɛ yen nɔ siga kɛra dɔgɔtɔrɔw dusukun na k'a sababu kɛ jeli simi nasuguya dɔ u ka boloci kɔfɛ jeli simi nasuguya dɔ yera u la nka Fanta Tomota tiens toi bien o jeli simi a exemple Écosse Écosse ye Angleterre Grande-Bretagne jamana dɔ ye Écosse kɔnɔ mɔgɔ 500,000 la mɔgɔ 27 de sɔrɔla minnu dɔw ta ye jeli simi ye dɔw ta ye kunkolodimi gɛlɛnni ye a lamɛn dɛ mɔgɔ 500,000 AstraZeneca kɛlen ka boloci kɛlen olu la mɔgɔ 27 de sɔrɔla o mɔgɔ 500,000 o cɛla minnu kunkolodimi misɛnninw ani jeli simi ye olu minɛ boloci kɔfɛ sɛgɛsɛgɛli tun bɛ tali kɛ o de kan o sɛgɛsɛgɛli de kɔfɛ dɔgɔtɔrɔw bɛɛ tilara k'a jɛya k'a fɔ ko ni maa 27 ko jeli simi ani kunkolodimi min tun bɛ u la ko ani AstraZeneca tɛ ɲɔgɔn ye sira la fiyewu Europe jamanaw kan marisi kalo in tile 15 olu ka cakɛda min sigilen bɛ furaw sɛgɛsɛgɛli ma k'a dɔn k'a fɔ nin fura ka ɲi wa a man ɲi o y'a sɔrɔ jamana damadɔninw bɛ yen olu tun y'u bolo jɔ ka kɛɲɛ ni nin kunnafoni ye k'a fɔ k'a bɛ jeli simi kɛ mɔgɔw la donc bɛɛ kun sigilen bɛ marisi kalo tile 18 k'o cakɛda in makɔnɔ o k'a ka jaabi fɔ o y'a ka jaabi fɔ k'a jɛya k'a fɔ ko siga tɛ a la ko AstraZeneca ko bana wɛrɛw minnu bɛ yen nɔ k'i bɛ taa sɔrɔ o bɛ o tigiw la kɔkɔrɔ ko ka ko AstraZeneca nɔ tɛ anw ka jamana kɔnɔ an ye jamana ye jamana min ni tubabukalan fan fɛ an jama man ca o bɛ kɛ sababu ye kunnafoni kolonw ni a dira cogo dɔ la a bɛ siga don mɔgɔw dusukun na a tarikuw bɛ yen nɔ fura in k'a fɔ ko Mali kelen de bɛ k'a kɛ o tɛ tiɲɛ fura anw ye fura lasɔrɔ cogo di coronavirus bana carilen diɲɛ ɲɛfɛ fura in bɔlen jamana sebatigiw ye a san k'a sababu kɛ ale en plus que a fura ka ɲi a lasago ka di fɛnɛ ni ka tɛmɛ a fadenw kan parce que ale kɛrɛfɛ fura 3 wɛrɛ fɛnɛ bɛ yen nɔ minnu bɛ coronavirus furakɛ nka olu lasagoli ka gɛlɛn u lamarali ka gɛlɛn mais ale lamarali ka nɔgɔn n'u ye et puis u y'a jɛya k'a fɔ ko a vaccin ka ɲi jamana sebatigiw ye u ka fura san bana min don fiɲɛ bana nasuguya minnu don n'i y'i furakɛli kɛ i kelen fɛ yen nɔ ni i sigiɲɔgɔn ma furakɛ i ye furakɛli fɛn fɛn kɛ a bɛɛ bɛ kɛ gansan lankolon ye
diɲɛ selege naani tɔnba Nations Unies o ka bolo fara OMS o y'i sigi ka miiri kɛ jamana minnu ni seba tɛ olu ye ka girin ka warimugu cɛ ka don fɛn na an ka kunfɔlɔ dɔ fara ɲɔgɔn kan k'a di o jamanaw ma u y'a tɔgɔ da ko programme COVAX yani an ka se ka wari kamaru ka bɔ an ka jiginɛ kɔnɔ ka se ka fura san an yɛrɛ ye Nations Unies OMS ye kunfɔlɔ dɔ ta ka di an ma ko an ka priorité minnu ye prioritaires ye an ka olu furakɛ n'a ye o prioritaires ye jɔnw ye jamana y'i sigi k'i miiri k'a fɔ ko vaccination kunfɔlɔ min bɛna kɛ a bɛ tali kɛ catégorie 3 kan les plus vulnérables dɔgɔtɔrɔw olu minnu bolo bɛ ca in na bi ni olu ni banabagatɔw bɛ en contact an ka olu fɔlɔ bolo ci n'olu bɔra yen nɔ mɔgɔ minnu si talen don yɔrɔ jan a yera k'a fɔ bana in ka jugu olu de ma o tamasiyɛnw bɛ yen nɔ an y'a ye k'a fɔ mɔgɔ minnu si tɛmɛna san 60 kan ka yɛlɛ bana in ka jugu olu de ma an b'olu kɛ phase 2nan ye mɔgɔ minnu ni bana gɛlɛnw b'u la a yera k'a fɔ bana in fana ka jugu mɔgɔw de ma bana dɔw bɛ mɔgɔ minnu na a b'o o bana yuguba ka kɛ a tigiw kan i n'a fɔ tension banaw i n'a fɔ diabète banaw olu bɛ kɛ 3nan ye donc boloci nana a daminɛna an ka jamana kɔnɔ o hukumu kɔnɔ nka n'i ye kunnafoniw lamɛn an ka jamana kɔnɔ a bɛ k'i miiri k'a fɔ ko jama boloci yɛrɛ daminɛna ka ban fo a ka gɛlɛn ne ma ka arajo kuma fɔ arajo dɔw bɛ antenne labila dɔrɔn ka mɔgɔw ɲininka e bolo bɛ ci e bolo tɛ ci an tɛ o étape la fɔlɔ ni jamala boloci de bɛ kɛ o bɛ kɛ a damana communication wɛrɛ ka se k'a ɲɛfɔ mɔgɔ ye a fɔra ko nin tranche 3 de kuma bɛ sen na mais jama boloci yɛrɛ kuma yɛrɛ ma daminɛ fɔlɔ dɔw ye antenne labilali daminɛ ka mɔgɔw ɲininka yalima e bolo bɛ ci wa e bolo tɛ ci wa Fanta Tomota n bɛ segin n'i ye kɔfɛ dɔɔni carte nina naliko la enrôlement 2011 ni wagati mɔgɔw ye nin ɲɔgɔnnaw de kɛ ka baara in mankutu tiɲɛ k'a lanɔgɔ k'a fɔ k'a donna ta a bɔra tan tɔ arajow ni fɛnw sanfɛ mais o mɔgɔ minnu ye o mankutu tiɲɛw kɛ a taara ye k'a fɔ olu yɛrɛ y'u den ka t'u ka carte nina inscription kɛ carte nina ko bɛna walankata wagati min o y'a sɔrɔ minnu yɛrɛ tun b'o kuma fɔ olu ka carte nina b'u poche kɔnɔ mais bi mɔgɔ dɔw bɛ taa su ban jelibugu la aran na carte nina nɔfɛ mɔgɔ minnu bɛ faransi olu bɛ diɲɛ kɛlɛ bɛɛ la bi carte nina ko la misaliya 2nan amont o fana nali jamana in kɔnɔ assurance maladie obligatoire o fana kɛra nin cogoya kelen na mɔgɔ dɔw wulila ka mankutu tiɲɛ bɛɛ da o fɛn in kan dɔgɔtɔrɔ wa a bɛɛ la i bɛ taa sɔrɔ argument ɲuman t'u bolo carte nina argument kun ye jumɛn ko non k'i tɛ se k'i si falen n'i bɛna baara dɔw kɛ nin kɔni nin ye an bɛɛ de donnen ye tubabuw ka fichier kɔnɔ olu argument ninnu amont fana ta kun ye jumɛn non dɔgɔtɔrɔw tɛna a baara kɛ ka ɲɛ an t'a la mais bi a man di jɔn de ye ka don amont na n bɛna nin vaccin in fana nin bɛna a f'i ɲɛna ni ala y'an si jɔ k'a kɔnɔ mɔgɔ si hali jagokɛla minnu bɛ sugu kɔnɔ n'i y'i sen dotɔ ye hali Burkina sɛbɛnfura min bɛ di ko ka a yira k'a fɔ ko e vacciné e ma vacciné sɔɔni bɛ se voyage bɛ tugu ni vaccin ko in na o gafe bɛ don a la wa gafe dɔ de bɛ yen Maliki Jalo taara Maliki Jalo n'i bolo cira gafe dɔ de bɛ d'i ma min b'a yira k'a fɔ ko e bolo cira vaccin in na Fanta Tomota a tɛ mɛn diɲɛ kurukara kɔnɔ ni nin vaccin papier in t'i bolo a bɛ gɛlɛya i ka taa jamana wɛrɛw kan ok kaba o yɔrɔ la yanni maliyɛn bɛɛ lajɛlen ka don an bɛɛ lajɛlen ka don fili kɔnɔ o la maa minnu bɛ ka kunnafoniya kolonw cari walasa ka mɔgɔw lamuruti coronavirus boloci ma mun de bɛ se ka kɛ walasa ka ko da labɛn min bɛ se ka kɛ o ye fɔlɔ anw y'a fɔ yan nɔ ne y'o fɔ en son temps n ko coronavirus bana nana majɛw kɛra a communication na au plus haut sommet de l'état kabi jamanakuntigi fɔ ka jigin parce que tariku y'a jira k'a fɔ hali wulikajɔba min kɛra a source bɔra coronavirus jagoya couvre-feu min kun dara mɔgɔw kan i hakili b'a tariku la Mayamugu ka jeunes ni Darabugu ka jeunes olu fɔlɔ de bɔra coronavirus couvre-feu kɔnɔ ka manifestation kɛ kurantigɛ hukumu kɔnɔ ka pinɛjeniw kɛ o de nana laban M5 ko ni fɛnkɛ la o tɛ nkalon ye filiw ni majɛw kɛra coronavirus ko la mais o t'a yɛrɛ k'a fɔ ko o fili n'o majɛ minnu kɛra ko an tɛ avancer baara kɔnɔna la boloci min filɛ nin ye dɔw bɛ taa Fanta Tomota fo k'a fɔ ko tubabuw bɛ fɛ ka mɔgɔw ka den sɔrɔ bali tubabuw bɛ fɛ ka nin kɛ
argument minnu depuis polio wagati mɔgɔw bɛ argument kelen minnu fɔ mais boloci kɛra sababu ye ka polio éradiquer k'a bɔ diɲɛ kɔnɔ mais pourtant mɔgɔ dɔw tun b'a fɔ k'a fɔ ko u t'u denw di u bolo ka ci ko tubabu bɛ nin kɛ tubabu bɛ nin kɛ olu argument ninnu vraiment il est grand temps an ka bɔ olu kɔnɔ an ka avancer et ministère fɛnɛ ka dɔ fara communication kan ministre so tɔw fɛnɛ k'u fara ministère kan hali n'o y'a sɔrɔ n bɛ segin a kan tuguni a ma fɔ ko jamaba boloci daminɛna fɔlɔ a fɔra ko catégorie 3 de bɛ yen jɔrɔ yɛrɛ ye min ye an ka jiginɲɛ kɔnɔ an bɛna wari bɔ ka don boloci fura min na o bɛ na an ka jama bɔ o de ye jɔrɔ yɛrɛ ye fɔlɔ jɔn ni jɔn bɛ na a sɔrɔ n'i ye occasion sɔrɔ Fanta Tomota i bolo ka ci i bolo ci a b'i nafa siga t'a la o la kunnafoniya kolo minnu bɛ folofololen an k'an jija an ka kunnafoniya ɲumanw di mɔgɔw ma an kana na mɔgɔw bila fili kɔnɔna na ala ka bɛɛ lajɛlen sɔn hakili ɲuman na kaba foli kan laban an ka sɔrɔ ka kan bɛɛ bolo da an bɛ foli di kanubagaw bɛɛ lajɛlen ma o mana kɛ diɲɛ fan o fan an bɛ Abiba Elebo an bɛ a fɔ k'a wale ɲuman dɔn dɔgɔtɔrɔ fɛn fɛn bɛ Mali la dɔgɔtɔrɔ fɛn fɛn bɛ Mali la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ordre des médecins Moribo Dumbiyaw ani Alkadiri Jaraw an b'u bɛɛ fɔ k'u waleɲumandɔn hakilila jiginna dɔgɔtɔrɔw ye mɔgɔ ye minnu bɛ kɛlɛkasiyɛn dɔ kɛ kɛlɛkasiyɛn min n'u b'a layidu ta k'a fɔ ko fɛn o fɛn n'a bɛ taa jamanadenw juguya la walima pasiɛnw juguya la ko olu tɛ a kɛ k'a fɔ ko nin fura in man ɲi e ke Mali dɔgɔtɔrɔw ma kuma c'est insulte de don ka ɲɛsin Mali dɔgɔtɔrɔw ma n'o y'a sɔrɔ Mali dɔgɔtɔrɔ minnu assermentelen don n'u b'a dɔn ko fura in man ɲi u ka bɔ u k'a fɔ jamanadenw k'a man ɲi o cas contraire fura ka ɲi. ok kaba i bɛ fo i ka ɲinini ni walawalali la Amadu e ka kuma ka labanw jumɛn ni foli ka labanw. an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ ko ɲuman dɔn n ka dugawu kɛ hali bi ala ka jamana basigi. amina yarabi ala ko dugawu kelen minɛ kaba foli ka labanw t'e bolo wagati korona. foli kɔni ye ka n ka musokɔrɔba fo yan fɔ Kati Orokiya Tarawele ani commandant Amadu Ɲangu u fo k'u waleɲuman ka restaurant fast food mɔgɔw fo commandant Fode Kone a n'a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen Kati doyen cour la an bɛ u fo an bɛ segukaw fana fo min ye Bouakar Bagayogo Bagaza ani Ibrahim Sanogo Iba a n'a furumuso an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka foli di kanubaga bɛɛ lajɛlen ma u ka ca maa minnu bɛ an lajɛ bɛɛ lajɛlen bɛ fo ne ka cɛkɔrɔba Kingɛrɛ Tomota an bɛ sɔgɔmada fɛ foli di ale ma Banangabu la fɛn min ye Tijani Tomota ye ale bɛ Amdalaye an bɛ a fo madame Sali Tanti Jaba k'a ni sɔgɔma. an baarakɛɲɔgɔn Neyisa Dunbiya ni ale bɛ journal présenté fanga donya samedi donya fɛ ale mɔkɛ fatura janaja bɛ kɛ ni juma jiginna an bɛ dugawu don kɛ ala ka lahara sɔn suma ye an kɔn kiti minɛ ala ko nɔgɔya ye an baarakɛɲɔgɔn Mali Konate fana ka woro tila bɛ yen dimanche don o fana ye événement ba ye nka ka far'o kan Bouakar Sidibe Gawo ninnu ɲinana ninnu kunnafoni Bouakar Sidibe a kɛlen don ka wajulu ba labɛn Kase Keyita la bi juma su in na stade Kase Keyita la kɛlen don ka wajulu baaraba labɛn yen nɔ wajulu min ni a bɛ kɛ Kase Keyita la Gawo bɛɛ welelen don an ka correspondant renouveau correspondant Gawokaw fɛ yen nɔ a kɛlen don ka wele bila Gawoka bɛɛ lajɛlen ma wajuluba kɛnɛ kan stade Kase Keyita la bi jumadonya in na an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen. Inshallah mashallah duwawu minnu bɛna taa kɛ ni wajulu kɛnɛ kan an bɛ ala deli ala ka bɛɛ lajɛlen minɛ ka kanubaga bɛɛ lajɛlen fo bi renouveau matin an b'a datugu yan yɔrɔ la kaba k'i fo Amadu k'i fo ni ala ma basi kɛ lundi an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ nɛgɛ kaɲɛ 9 e ma fifa min nuna o ale bɛ dugu kunkanko kɛnɛ sigi tɛnɛndon 7h15 ni ala ma basi ka na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ bon week-end à vous. La radio Le Renouveau FM, fruit du groupe Renouveau.